Ambalmaw aw ni ɲankuma aw bisimila Joliba Jabarani ale ka aw b'aw bisimila min ye radio Joliba ale fiɲɛ siraw fana ka an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn min ye kunnafoni gafew lakali waati ye o selen filɛ nin ye aw ye laadala ko la an fɛ yan nɔ kunnafoni gafe minnu bɛ sɛbɛn an balima kunnafonidilaw fɛ limanaw an bɛ ye nin kɛnɛ ka lakale bɛɛ bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na minnu b'an filɛ minnu b'an lajɛ minnu b'an lamɛn an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn kunnafoni olu b'an bolo kɔrɔ an bɛna an da don olu la sisan ko walawala kunnafoni gafe fɔlɔ bakurunbaw la l'essor ale kumana bi sɔgɔmada in na limanaw a jirala k'a fɔ ko min ye tasibila kɛra ka ɲɛsin jamanakuntigi kɔrɔ Amadu Tumani Ture ni a fɛmaw k'a ma ko ATT limanaw san kelen kɔfɛ Amadu Tumani Ture ala ka wele sele a ma kunungo a jirala k'a fɔ tasibila jamana kɔnɔna la yan nɔ o taara ka ɲɛsin a ma min ye gafe mara yɔrɔ dɔ ye o dilala a tɔgɔ la an bɛna an da don o la sisan l'essor ale kɔnɔna la n'an bɔra yen nɔ l'indépendant ale kumana limanaw l'indépendant y'a jira k'a fɔ ko min ye an ka finitigiw ka kiribulon ni o ye tribunal militaire ale tako fɔlɔ baaraw kɛra a jirala k'a fɔ finitigi dɔ bɛ yen nɔ ni limanaw a jirala k'a fɔ jalaki min binna ale kan ko ale taara bɛn a finitigi ɲɔgɔn dɔ de furumuso kan limanaw san 20 kaso k'u y'o da kunna l'indépendant an bɛna o ɲɛfɔ kɔnɔna la bi min ye info matin ye ale kumana limanaw Isa Kawjim ko yalima a bolo kɛra a yɛrɛ de kala ye wa sabu min ye Isa Kawjim ninnu ye olu de ye wulikajɔ kɛ ka Ibrahim Bokar Keita ale ka fanga bin limanaw a jirala k'a fɔ fanga min bɛ yen n'a benna o kɔ bi a jirala k'a fɔ i wulila ka fanga min kɛlɛ limanaw ni e yɛrɛ b'o hɛrɛ kɔnɔ bi k'o hɛrɛ tilala ka kɛ kɔlɔlɔ ye ka ɲɛsin e ma ko Isa Kawjim ale ta kɛra o ɲɔgɔnna de ye bi info matin de y'a fɔ an bɛna an da don a la sisan Challenger fana y'a jira k'a fɔ ko min ye an ka ministre min bɛ yen n'ale bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛw baara kunna ni o ye Abdoulaye Diop ko ale bɛ Russie jamana kan nin waati in na walasa min ye Russie jamana ni Mali limanaw baara caman bɛ yen nɔ taasira caman bɛ yen Mali ni Russie jamana bɛ se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka baara ninnu kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na o baaraw ko Abdoulaye Diop taara o la u ka ambassadeur min yɛrɛ bɛ Mali la ale y'a kumaw sɛmɛntiya an bɛna an da don o la sisan Challenger ale kɔnɔ Nouvelle Horizon fana kumana limanaw a y'a jira k'a fɔ ko min ye l'école karamɔgɔw ka lafasali kuluba ni o ye syndicat signataire du 15 octobre limanaw ko kalanko kɔni bɛ sen nka yɔrɔ dɔw bɛ kalan ma daminɛ dɛ sabu l'école karamɔgɔw ka kɛlen don ka taasira dɔw ta minnu bɛ yen n'o b'a jira k'a fɔ ni o ma ɲɛnabɔ olu fana tɛna kalan kɛ lakɔlidenw kunna o dɔ bɛ tali kɛ limanaw ko lakɔliden hakɛ mana tɛmɛ maa 50 kan olu tɛ kalan kɛ wa fana min ye kilasi minnu bɛ yen ni kilasi fila-filaw don n'u tila-tilalen don k'u tɛna kalan kɛ o n'a ɲɔgɔnna caman an bɛna an da don o la Nouvelle Horizon ale kɔnɔna la an b'a kun cɛ ni soir de Bamako ye limanaw ko burufeerelaw ye baarabila ɲari daminɛ bi ka sababu kɛ ko ni gouvernement ma bɛn fɔ la o baarabila in limanaw k'a bɛna kɛ kɔlɔlɔba ye ka ɲɛsin an ka jamanadenw ma sabu limanaw buru de fɛn ye bi min dundala ka bon kosɛbɛ n'a fɔra k'o tɛ dilan fiyefiye wɛrɛ ka sababu kɛ burudilalaw ni jamana faamaw ma bɛn ko la k'a kɔlɔlɔ tan tɛ soir de Bamako de ye o ɲɛfɔ an bɛna an da don nin bɛɛ lajɛlen la limanaw an b'a daminɛ ni fasɛrɛdi sɛbɛn l'essor ye l'essor kumana l'essor ka kuma la bi limanaw dɔwɛrɛ tɛ dɛ a jirala k'a fɔ min y'an ka jamanakuntigi kɔrɔ Amadu Tumani Ture n'a fɛmaw k'a ma ko ATT limanaw Amadu Tumani Ture fatura min ye novembre kalo dɔ tile 10 san 2020 o san kelen kun ye kunungo ye novembre kalo tile 10 san 2021 o de siratigɛ la limanaw ko tasibila ani hakililajigi limanaw ko ta ka ɲɛsin min ye Amadu Tumani Ture ma a jirala k'a fɔ maaba min filɛ nin ni ale taar'i da limanaw a jirala k'a fɔ a ka denbaya ani maa minnu ye diɲɛ sosigi in baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ ani maa minnu bɛ yen ni olu y'a teriw ye minnu bɛ yen fana n'olu ni Amadu Tumani Ture limanaw u ye jɛw kɛ ɲɔgɔn fɛ kunungo olu camanba de tun bɛ min ye fondation min bɛ yen n'o tɔgɔ dalen don a yɛrɛ la fondation pour l'enfance ni a jirala k'a fɔ Amadu Tumani Ture dɔw yɛrɛ k'a ma ko denmisɛnninw teri o de la baara min kɛra nin ye limanaw a jirala k'a fɔ a sen fɛ min ye gafe mara yɔrɔ dɔ ye n'o ye bibliothèque ye o dilanna k'o tɔgɔ da a la a bɛ fɔ min ma ko bibliothèque Amadu Tumani Ture walasa baara min ye nin ye na l'essor ka fɔ la ni a kɛra kunungo a jirala k'a fɔ a sen fɛ gafe ba dɔ fana bɛ yen ko o dilala Amadu Tumani Ture ale tɔgɔ la ala ma hinɛ n'a la limanaw ka taa min ye Amadu Tumani Ture a ye fanga kɛ
samba fila ni fila fo kana bila samba fila ni tan ani fila waatiw la a ye kumakan o kuma fɔ a ye discours kɛ limanaw kɛnɛbaw k'a to jamanakuntigiya baaraw la u y'o kumakanw ta limanaw k'olu sɛbɛ o gafeba in kɔnɔna la ɲinɛ kana kɛ a kɔ a jarala k'a fɔ min ye waleɲuman dɔ ye Amadu Tumani Ture baara minnu kɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ da dora o caman na a yɛrɛ furumuso min ye Madame Ture Lobo Traoré ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan fo ka taa se secrétaire de la présidence Mamadou Oulale min ye chef de cabinet min bɛ yen nɔ bi transition kɔnɔna la Demba Ndaw ale tun bɛ kɛnɛ kan ye fo ka taa se premier ministre kɔrɔ Modibo Sidibé Ousmane Isufi Mayiga ani Mali ka lasigiden kɔrɔ minnu bɛ yen nɔ olu caman fo ka taa se ATT yɛrɛ a ka chef de cabinet kɔrɔ ni o ye Seydou Sisuma ye ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ in kan yen nɔ jamanaw ninnu ka ye kɛnɛ kan dɔwɛrɛ tɛ u ni Amadu Tumani Ture de baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u ye fɛn caman kɛ ɲɔgɔn fɛ minnu bɛ yen jamanaw ni u ka ye kɛnɛ kan ka sɛbɛntiya ka seereyaw di jamanadenw ma a jirala k'a fɔ hakilila jiginna novembre kalo tile 10 san 2020 kunnafoni goma min n'a bɔra ka bi Mali kɔnɔna la yan nɔ ko jamanakuntigi kɔrɔ Amadu Tumani Ture ko ale fatura jamanaw kɛra sababu ye ka jamanaden bɛɛ lajɛlen bila hinɛ ani misigi kɔnɔna la o san kelen min ni an filɛ n'o la nin ye a jirala k'a fɔ a ka kan maa min bɛ yen n'a ye ni jɔyɔrɔba kɛ jamana kɔnɔ ka jamana mara san 10 kalo damadɔ o ka jɛ jamanaw ko a ka kan min ye tasibila ye a ye waleya minnu kɛ a ye baara fɛn fɛn kɛ limanaw ko o ka wale ɲuman dɔ ka ta ka ɲɛsin an ma a ka denbaya ye nin baara min kɛ nin ye limanaw a jirala k'a fɔ Amadu Tumani Ture k'a yɛrɛ tun ye layidu caman de ta nka saya de ye mɔnɛ ye limanaw ni saya y'i ta ka ban limanaw hali ni ye layidu ta layidu ninnu limanaw u bɛ to yen nka olu kana kɛ layidu fu talenw ye limanaw i taalen kɔfɛ min ye Amadu Tumani Ture ale ka denbaya ko misali la ko muntugulakaw fɛ yen nɔ k'a kun y'a jira k'a fɔ k'a bɛna min ye jibonto dɔ ye n'o ye forage dɔ ye limanaw k'o sen muntugulakaw ye wa limanaw yana ka taa fana a kun ye layidu min ta Mali sifinnakaw ye ko a na gafe dilan yɔrɔ belebeleba dilan walasa Mali sifinnakaw sabu Amadu Tumani Ture yɛrɛ ka kumaw la a ko Mali sifinnakaw aw ye garijɛgɛ sɔrɔ a ye kalan kɛ maa n'i ye dɔnniya sɔrɔ ka ban i jija o dɔnniya kana tila i la wa i jija i ka baara kɛ ni o dɔnniya ye wa ko a kun ka hamina ye o ye ka min ye bibliothèque n'o ye gafe marayɔrɔ ye limanaw ko belebeleba dilan Mali kɔnɔna la yan walasa Mali sifinnakaw minnu ye kalandenw ye olu bɛ se ka taa dɔnniya ɲini o yɔrɔ kofɔlen in na limanaw ko o de baara ɲɛnamayalen filɛ nin ye k'o bila sen kan kunungo ko gafe marayɔrɔ min ye nin ye n'o ye bibliothèque dɔ ye k'a dayɛlɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen ye a kɔnɔna la ye min ye Amadu Tumani Ture yɛrɛ ka minɛnkuraw ye olu b'a kɔnɔ ka taa se gafe caman ma minnu bɛ kuma jamana kokɔrɔw kan ani an ka jamana sigi cogoyaw a n'a ɲɔgɔnna caman limanaw o de gafe marayɔrɔ dayɛlɛlen filɛ nin limanaw ko in kɔni a baara kɛra kunungo ko nka limanaw a kɛra ɲɛji ye sabu min ye Madame Ture Lobo Traoré ale min ye Amadu Tumani Ture furumuso ye k'a to kumaw la limanaw a yɛrɛ ye Amadu Tumani Ture ka kuma laban minnu n'a y'o fɔ a segira o kan k'o fɔ min ye terilaka ninnu ye minnu tun bɛ kɛnɛ kan ye a jala k'a fɔ limanaw nin kɔni a ɲɛji tan tɛ fiyewu sabu maa min ye nin ye n'o ye Amadu Tumani Ture ye a kɔ n'i bɛ kuma a kɔ limanaw dusukun ji bɛ jigin o la a jala k'a fɔ san 2002 kana bila san 2012 la min ye Madame Ture Lobo Traoré a ye da don Amadu Tumani Ture ka kuma baara caman na layiduba minnu bɛ yen n'a a y'olu ta a ko wa baara tɛna danni ma dɛ don nataw la fo ka taa se novembre kalo camancɛw ma Amadu Tumani Ture kun ye layidu caman ta k'u bɛna lajɛ ka o baara dɔw ka olu lase kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɛmɛ siraw la ka ɲɛsin jamanaden sigida caman ma limanaw ko a yɛrɛ Amadu Tumani Ture ala ma hinɛ na a yɛrɛ ka ministre ɲɛma laban n'o ye Madame Sidibé Mariam Kaidama Sidibé tile damadɔ yɛrɛ yani a ka san kelen fatulu cɛ ko min ye Madame Sidibé Mariam Kaidama Sidibé ale fana fatura limanaw a kɛra bɛn seman yɛrɛ ye o de la min ye tasibila kɛra ka ɲɛsin ale fana ma min ye première dame kɔrɔ ye n'o ye Madame Ture Lobo Traoré limanaw a jala k'a fɔ ja dɔ bɛ yen min o dilanna Amadu Tumani Ture tɔgɔ la a ye baara minnu kɛ o jarala maaw la min bɛ tali kɛ o damadɔ ye Tawusa baraji Segu ani Bamako sira min ye Bamako 3e pont n'o ye pont sabanan in ye
limana fo ka taa se Segu kalansoba min bɛ n'o ye université de Segu ye ani kalansoba min bɛ Kabalakaw fɛ Bamako yan nɔ limana o n'a ɲɔgɔnna caman Amadu Tumani Ture y'o baara minnu kɛ ko jaw fana yirala maaw la ani a bɛ fɔ a ma ko soldat de la paix limana n'o ye kɛlɛcɛ min bɛ yen n'ale ka wulikajɔ bonyana jamana kɔnɔna la bɛn ka se ka na cogo min na da donna o fana na misali la Rwanda Chad Côte d'Ivoire ani jamana caman Amadu Tumani Ture yera ni jamana ninnu kan limana ka taa kɛlɛ ban kunnafoni filɛ an bɛ dugawu de kɛ Ala ka hinɛ banbaatɔ ninnu bɛɛ lajɛlen la Ala k'u sara kɛ aljinɛ ye an ye nin bɔ l'essor de kɔnɔ limana n'an bɔra l'essor kɔnɔ an bɛ don min ye l'indépendant ale fasidi sɛbɛn kuma na indépendant y'a jira k'a fɔ ko min ye an ka finitigiw ka kiri min bɛ yen n'u k'a ma ko première session ordinaire n'o ye tribunal militaire ale ka kiri ye limanaw nin kiri in ɲɛsinnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka finitigiw dɔrɔn de ma minnu bɛ yen ni u yera tanamako la a jala k'a fɔ a kiri ku bɛ yen a dayɛlɛla kunungo yɛrɛ ko finitigi dɔ bɛ yen limanaw ni o ye marshal de logis chef ni o ye aka ye limanaw ko ale ɲangina san 20 kaso ka sababu kɛ mun ye limanaw ko an ka kiri tigilamaw min ye kunungo araba ye commune 3 ale kɔnɔna la Dar Salam yɔrɔ kiri soba in a dagalen don yen nɔ de a jɔla k'a fɔ dossier 3 de bɛ yen minnu bɛ yen ni olu tun bɛ kiri tigilamaw ɲɛkɔrɔ olu la min ye MLC ale min n'ale ɲangina san 20 kaso limanaw ko a taara bin a yɛrɛ baarakɛ ɲɔgɔn dɔ de furumuso kan a yɛrɛ ni min yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ye sɔrɔsiya baaraw daminɛ ɲɔgɔn fɛ a na kɛ maa min bɛ n'u kama ko HWD waati min na san 2011 waatiw la a jala k'a fɔ ko a bɛ escadron de Selenge la Selengekaw fɛ yen nɔ u bɛɛ lajɛlen tun bɛ baaraw la yen nɔ ko kalan dɔ de nana di a ma Rusi jamana k'a kun kan ka taa o kalanw na min ye a tɔɲa sɔrɔsikɛ in ye o taalen o kalanw na dɛ o de taatɔ y'a muso kalifa limanaw min ye a ka tɔgɔ in na a ka tɔgɔ in ani min ye HW ye k'u bɛɛ lajɛlen ye sɔrɔsi kulu kelen maaw ye nka jala k'a fɔ nin taatɔ ale de y'a ka muso kalifa a baarakɛɲɔgɔn in na limanaw ka sɔrɔ ka taa kalan na Rusi jamana kan o de kalifali limanaw o de taara wolofɛn na n'o kɛra bɛnganiw ye san 2014 mars kalo tile 28 a jala k'a fɔ madame Damele Hortense ale min ni limanaw muso kofɔlen bingara ale min kan a yɛrɛ ka ɲɛfɔliw la waati min na u jɔra kiri tigilamaw ɲɛma a ka fɔ la ko in nana cogo min na ale sigiɲɔgɔn dɔw de bɛ i n'a fɔ Aja walima Aminata a bɛɛ lajɛlen ye konew ye a terimuso a na kɛ sigiɲɔgɔn terimusow don olu tun y'a ɲini a fɛ k'u bɛ taa bɔ a ye a ka so a na kɛ u kolen kɔ ka layidu di ɲɔgɔn ma yɔrɔ maa min bɛna bɔ ye limanaw o kɛra sufɛla ye o kɛra tileganfɛla ye i b'i ka dayɛlɛ o ye min ye madame Damele Hortense ale kɔni y'a ka dayɛlɛ su nana ko kosɛbɛ fo ka su jama a na kɛ terimuso ninnu u ma se ka na o de su kolen sa sɔrɔsikɛ min ye nin ye n'ale ka kiri kɛra kunungo n'a ɲangina san 20 ni o de ye aka in ye a ka tɔgɔ in ale de wulila limanaw ka na sufɛ ka na se muso in ma fo a ka so lamɛnbaaw ka hakɛ to limanaw ka se ka bingani walew k'o ta a sɛgɛrɛ min bɛ tali kɛ waleya in kelen waati min na muso in kɔni y'a jira k'a fɔ ko ale na ko in ta ka taa bila sariya ɲɛkɔrɔ sabu a ma bɛn a ma o de la dossier min bɛ yen n'a bɛ kiri tigilamaw ɲɛkɔrɔ madame Damele ale y'a jira k'a fɔ ko a yɛrɛ cɛ terikɛ dɛ limanaw o de filɛ nin ye ka nin ta ka ɲɛsin ale ma waati min na a taalen kɔ kalan na min ye Rusi jamana kan waleya in ko a kɛra Selengekaw de fɛ yen nɔ o la sa nka cɛ min ye nin ye n'ale ka jalaki kɛra n'o ye aka in ye a yɛrɛ a ma sɔn fiyewu jalaki fɛn fɛn binna kan limanaw a ma sɔn jalaki ninnu ma sabu a ka fɔ la ko muso in de ye ale yɛrɛ wele k'ale kana ko tonso b'a ka so kɔnɔ k'a kana tonso fa a nanen kɔ tonso fa la dɛ limanaw k'ale nana sɔrɔ ko muso in bɛ so kɔnɔ a sigicogo man ɲi fini minnu b'a la o finiw tɛ fini ɲumanw ye ko lamɛnbaaw ka hakɛ to ni ɲɔgɔnna waleya tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ o de la sɔrɔsikɛ n'o ye aka ye ale fana ka kuma kɛr'o ye min ye aka ka avocat ye ale y'a jira k'a fɔ ko nin dossier min ye nin limanaw ko kuma minnu bɛ yen n'u bɛ ka fɔ ɲɔgɔn kɔ ta sabu maa tɛ dossier in kɔnɔ maa min bɛ yen n'o bɛ se ka seereya min bɛ yen n'o bɛ se ka ninnu fila fara ka bɔ ɲɔgɔn na
o de la u kun ye san 20 kaso min d'a kan avocat y'a jira k'a fɔ ko ka can kosɛbɛ ko ka dɔ b'o la nka limanaw a jirala k'a fɔ kiiri tigilamaw sariya min bɛ yen n'o ye code pénal ye n'o b'a jira k'a fɔ n'i ye binkanni wale ta ka ɲɛsin muso ma limanaw sariya min bɛ yen n'o bɛ ɲangini bɛ i kan o de ye san 20 kaso o bi a kan nka ka avocat y'a jira k'a fɔ ko nin tɛ binkanni ye ko nin kɔni ye ni muso b'i bolo ka tantɛmɛ wale ta ka ɲɛsin walimuso ma n'o k'a ma ko adultère limanaw ko nin ye o waleyaw de ye ko nin tɛ binkanni wale o de la u n'a ta o ta limanaw kiiri tigilamaw kɔni k'u ye min bi cɛ in kan n'o ye sɔrɔsikɛ in ye n'o ye aka ye limanaw ko de ye san 20 kaso datuguli a ti bɔ fiyewu kunnafoni filɛ limanaw o bari ale de ye nin sɛbɛn an y'a bɔ l'indépendant ale kɔnɔna la n'an bɔra indépendant kɔnɔ an bɛ don min ye info matin ale fasiridi sɛbɛn ale kumana limanaw min bɛ tali kɛ Isa Kawujim ka koɲɛ kuma de bɛ yan nɔ ni o ye maa bɛ se k'a fɔ CNT maakɔrɔ de bi sabu Isa Kawujim a jirala k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ ko sariya min ni o y'a ta k'a kɛ CNT maa ye o sariya kelen tara jamanakuntigi n'o ye colonel Asimi Goïta k'a fɔ ko Isa Kawujim ko CNT maa tɛ bilen walasa affaire Isa Kawujim ko nin bɛ n'a fɔ limanaw maa minnu ye wulikajɔ kɛ wulikajɔkɛlaw ka wulikajɔ jaabi yɛrɛ de bɛ kɛmɛ sababu ka u yɛrɛ damaw dun bi o de la maa minnu bɛ ni olu ye nafa sɔrɔ wulikajɔ la ka Ibrahim Bokar Keita ka fanga bi limanaw o wulikajɔ jaabi ko de kɛmɛ ka o maa kofɔlen maa minnu y'a a denw ye bi ka olu dun info matin ka kuma la o de la sa ni ye jateminɛ kɛ san 2020 tɛmɛnen in na ko minnu bɛ yen ni olu caman bɛ a dɔw la maa min y'a mafalenba yɛrɛ ye n'ale ka kumaw kun ye kuma farimanw ye kuma baw kun b'a da Ibrahim Bokar Keita ka fanga dafirili la Isa Kawujim ale y'a maa dɔ ye a jirala k'a fɔ an bɛ don min na ko bi yɔrɔ fanga dafirila Ibrahim Bokar Keita ale kɔni ka fanga banna nka min ye camancɛ fanga min bɛ yen bi n'an bɛ o kɔnɔna la minnu bɛ yen ni olu ye nafa sɔrɔ a kɔnɔ ni dɔw bɛ CNT kɔnɔ dɔw ye jɔyɔrɔ wɛrɛw sɔrɔ Isa Kawujim yɔrɔ ale min bɛ CNT kɔnɔ ale yɛrɛ ye jɔyɔrɔba sɔrɔ CNT Conseil national de transition o ɲɛmaa dankan 4nan ale y'o sɔrɔ a jirala k'a fɔ kɔsa in na kumaba minnu bɔra da ni kiiri tigilamaw y'o o jalaki bi a kan k'a fɔ de ko a bɛ fɛ ka jamana buruja walima ka jamana ɲɛmaw ka dantɛmɛ wale ta ka ɲɛsin olu ma walasa communiqué tribunal ale ye tɛgɛ kɛ Isa Kawujim la nka a jirala k'a fɔ limanaw a bilalen kɔ nka u n'a nɔgɔni fɛ ko min ye colonel Asimi Goïta ye n'ale ye jamanakuntigi ye ale ye décret bɔ n'o ye sariya ye k'a fɔ Isa Kawujim ko CNT maa tɛ bilen a gɛnna ka bɔ CNT kɔnɔna la n'i ye jateminɛ kɛ M5 RFP o maa mafalenba kun don waati min na u ye coup d'état baaraw kɛ limanaw san 2000 n k'a fɔ san 2020 utukalo tile 18 o de la jalaki min bina Ibrahim Bokar Keita kan n'o ye ko lakanabaliya jamana maracogo juguya ka jamana foroba nafolo k'o tiɲɛ ka min ye jamana yɛrɛ k'a kɛ yɛrɛsagokɛ ye limanaw o n'a ɲɔgɔnna caman yɔrɔ wulikajɔkɛlaw ka fɔ la ko o kun ye i n'a fɔ jɔnjɔn de ye olu bolo nka a bɛ n'a fɔ bi limanaw ni jateminɛ kɛ maa minnu bɛ yen ni olu y'o kɛlɛ kɛ olu yɛrɛ dama bilama limanaw k'a bɛ n'a fɔ ko kogo bɛ ka pɛrɛn dɔɔni u yɛrɛ dama minnu bɛ yen ni olu y'a kɛlɛ kɛ olu yɛrɛ dama de bɛ ka fɔ ɲɔgɔn kɔ bi ka sababu kɛ mun ye yɔrɔ Isa Kawujim ni maa min ko ni waleya tun b'a sɔrɔ bi info matin ka kuma la ko tiɲɛna i kun tɛ da la a bɛ n'a fɔ danayabaliya min bɛ yen bi n'o bɛ ka na yɔrɔ a fɔlɔ ye misali la o ye lakɔli karamɔgɔw ye Ibrahim Bokar Keita ka fanga binnen ni ye lakɔli karamɔgɔw fana ko ni kun ye olu sen bɔ a la sabu olu ka wulikajɔ u ka hakɛ nɔfɛ article 39 limanaw ni kun ye olu ta bɔ a la a tɔ b'a dɛn M5 RFP maaw ka wulikajɔ sababu la lakɔli karamɔgɔ kelen olu tun bɛ wulikajɔ la waati ni waati k'a fɔ fo u ka hakɛw ka di u ma tiɲɛ don hakɛ in kɔni dira nka a bɛ n'a fɔ camancɛ fanga maaw ye layidu min ta lakɔli karamɔgɔw ye halisa limanaw k'o layidu in fana a bɛ n'a fɔ lakɔli karamɔgɔw u ɲɛ bilen bɔlen don o fana nɔfɛ bi limanaw Isa Kawujim ta fana bɔ o siratigɛ kelen de la ale min bɛ yen n'ale yɛrɛ tun bɛ jamanakuntigi lafasa kosɛbɛ min ye colonel Asimi Goïta ye nka limanaw ko n'i bolo kɛra i yɛrɛ kala ye limanaw o ye ko ye ko min bɛ yen ni o kɔlɔlɔ bɛ se i yɛrɛ de ma a jirala k'a fɔ bi hakilila jiginna démocratie fanga na waati min ye professeur Mamadu Lamine Traoré yɔrɔ ale yɛrɛ tun y'i fosi ka bɔ ADEMA PAIG la waati min na u tun bɛ tanamako ta ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma
nga jalla ka fo bi limana ni manu ko nye keleke wala sanga se kan nafa soro o kele tla ka ke ere bulu ka tla ka ere kele tuguni limana ko isa ka jim kena atabi ode bulu ka bi isikuba ale ni fasiri kede limana anya bo info matin ale konola nambara indo ami dominye le challenger ale kono challenger kumana anga ministry mimbe nale dibe anga jamana ni jamana waraw barakuna Abdoulaye Diop limana ukale be risi jamana kani watina awla minye ministre mimbe na lebe anga coopération internationale kuna Abdoulaye Diop kani tamay risi jamana ka limana ukabe fen chaman ko fode fasirika fola wala challenger ya jira ka fo bi alamsa yere novembre kalot le temps ani kele ko minye Abdoulaye Diop ani ayre tonya ministre mimbe no be risi jamana ka jamana ni jamana waro barako fo no Lavrov Sergei Lavrov kanu kanga nyoyi limana ko tamay fana akera watila o ya soro jema kregeranyala CDAO jekulu keleno ka malike krefede folo limana fenfebe malikola bi CDAO keleno ka inye munu bo awna folo o de la ministre ni o yi Abdoulaye Diop ko anake akani tamay kabina foko sira kura wero de daile todo Mali ani Russie jamana che walma ka tamo nyogonya Mali ni Russie jamana che ka koko bara nyogonya ka fangado ala Mali ni Russie jamana che yoro uka ambassadeur mi no ka laside no be Mali konala yanno ale nyefoli chamanke halna sola anga ministre so alema kuna funya badi ni koina Igor Gromyko Malika anga fo ambassadeur mi Mali la ale de ni nyefol chamange kuna fundila do yanga jamana kono aya jira ka fo ko tama miyenyi limana abido waliya damado de konala way ka fo Sahara ani farafina mi lakana balia nyonye ne de ko sebe ko kuma bina ke oka ani fana ko kuma bina ke minka limana way ka fo Russie jamana ni Mali jamana be se ku tegadi nyoma chodi dugu jikoro nafolo minnu be Mali la yanno ani seneko tabulu ani yoro joliko Russie jamana be se ki sendo na ka fanga do na chogomina ona anyona chama wa hali mi politiki sirawi soro sirawni aramadiya tabulu siraw ko kuma bina keni bela jele de ka ajala ka fo ni bara do de bara minnu be ni fanga don to do la sabu hakila jigina ka kombinye limana ko yoro Mali be jenke la tomba konala aka kan jenke la tomba kono jamana munun bala Mali ni uluka sega bara nyoyo teme ulu nyonche ka temeni Russie jamana waka ko jere bado fana kan ke samba flani mwa anifla Russie ni farafina che nuko ko sommet Russie Afrique ni jere yanu che aka kan Malika joro nyuma soro limana wala saka sega nafa chama soro Russie ani Malika bara nyoyo la ko kuma ngafo faciliter ale ngali do buluda o ye ka fo halna sola minye anga affaires étrangères alima kuma foni badi kunga limana ngal damado be Abdoulaye Diop abina Malika hakew ani Malika nafabe soro sira minu fe abina idado lawa o ye ngali mi talike anga dugu jukoro nafolo o kuma bina fowa Wagner ko kuma o bina fowa ani ni jatimneke Mali la hala mina bi limana Bamako yanno yoro awni CDAO che o gelale do bi mi Russie jamana abina i sendo Mali kolawa limana gela miseni fefebe kaseka awuli ka boy ninde ngal damado challenger he minun ka yerela nga yan o che limana ajala ka foko mi samba flan ani tan ani konoton anga ministre mimbe nale kuma nga kelejew kuna general Ibrahim Dairu Damele ale ku tama doke yani o fana che anga coopération internationale cheble drame ale ministre fana ku tama doke Russie jamana na ibana ni mbebi mukufo o yeka fo bi Mali bi fere de ki tegadi Russie jamana ma baran nu ka seka nyogo soro dona tawla kuna foni ne ibana ayini mbole challenger ale fasil di sebe o konnala nambola challenger kono kuna fundi sebembe ni o ye nouvelle horizon ale kumana limana nouvelle horizon ya jira ka foko anga kalanso yoro kalantara abi do kun keleni do ni bobi ko nga limana kalanso do bi kalantika kede ka sawu ke lokol karamo ka ban
u ka ban sabu ko hakɛ dɔw de b'u bolo hakɛ minnu ni olu ma sabati k'u tɛ don ka kalan kɛ o de la tile damadɔ kɔfɛ kalantaw kɛlen limanaw jateminɛ y'a jira k'a fɔ synergie des syndicats de l'éducation signataire du 15 octobre 2016 k'u ye lettre dɔ ci lettre min kɔnɔ kuma b'a jira k'a fɔ ko kalanden o kalanden kilasiw kɔnɔna la n'o tɛmɛna maa 50 kan lakɔli karamɔgɔw k'u tɛ don o kalansow kɔnɔna la ka kalan kɛ ani fana k'a jira k'a fɔ ko ɲɔgɔndan minnu bɛ yen n'o o ye composition ye ko lakɔli karamɔgɔw ko k'u tɛ u sen tɛ ye nin si la wa fana a jira k'a fɔ a bɛ fɔ min ma ko double vacation n'o ye lakɔli karamɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn falen kilasiw kɔnɔna la jamanaw ko bɛ yɔrɔ yɔrɔ lakɔli karamɔgɔ syndicat maaw y'a jira k'a fɔ olu tɛ don o fana da fɛ nin de ye laɲini damadɔw ye minnu ni a kɛra a jira k'a fɔ a laɲini ninnu caman bɛ a bɛ ka kɔlɔlɔ se an ka sigida yɔrɔ dɔw ma bi misali la jɛma ani sevare lakɔli karamɔgɔ minnu bɛ yen ni olu bɛ u ka syndicat CPSCO kɔnɔna la olu ye nin lettre in ci k'a jira k'a fɔ ko yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ kilasi dɔw bɛ yen nɔ minnu bɛ ni olu hakɛ ka ca ni maa 50 ye misali la lycée technique de Sevare a jira k'a fɔ kilasi dɔ bɛ yen n'o ye 11e STI ye ko maa 58 bɛ yen ani fana 11e CF maa 83 11e GECO maa 60 bɛ yen nɔ min ye 11e GECO kalanden 78 min bɛ tali kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen n'i y'a jateminɛ ko nin bɛɛ bɛ maa 50 sanfɛ o de la lakɔli karamɔgɔw y'a jira k'a fɔ olu ye hakɛ min fɔ limanaw n'o o kɔni ma dafa n'o de ye kalanden ma hakɛ kana tɛmɛ maa 50 kan olu tɛna don kalansow kɔnɔna la k'a jirala k'a fɔ nin waleya min ye nin ye kalanso damadɔ bɛ yen nɔ hali n'a sɔrɔla kalan taara ko kalan kɔni a tɛ ka se ka kɛ nin yɔrɔ ninnu na k'a sababu kɛ lakɔli karamɔgɔw ka nin laɲini ninnu ye limanaw yan'an ka bɔ nouvelle horizon kɔnɔ an ka polisi ɲɛmaayaso n'o ye direction nationale de la police k'ale ye baara dɔ bila sen kan n'o ye opération coup de pied dans la fourmilière limanaw nin tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ko opération min ye nin ye bandi minnu bɛ yen n'u bɛ taa dogo badaw ni pɔnjukɔrɔlaw la Bamako yan nɔ limanaw ka bandi ninnu ani mɔgɔfalaw ni dɔrɔgutalaw k'u gɛn fo u dagayɔrɔ labanw na o de la polisi ɲɛmaayaso ko u ye tarata tɛmɛnen novembre kalo tile 9 san 2021 nɛgɛ kanɲɛ 19 ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 22 la limanaw ko u ye wulikajɔba dɔ kɛ Bamako badawolo in na ani pɔnjukɔrɔla minnu bɛ yen limanaw a kɛra sababu ye u ye bandi caman u ye tɛgɛ kɛ olu la a bɛ se maa 50 ɲɔgɔnna ma minnu bɛ yen ni limanaw dɔw bɛ yen olu yɛrɛ bɛ sariya ɲɛkɔrɔ wa dɔw yɛrɛ bɛ yen u taara sɔrɔ dɔrɔgu cɛjugu ani minfɛn cɛjugu de bɛ olu bolo polisiw ka communiqué min kɛra u ka fɔ la olu la ko a bɛ fɔ min ma ko herbe cannabis o bulu 40 ɲɔgɔnna ani buteli 15 limanaw fo ka taa se moto 2 ma o yera u bolo a jarala k'a fɔ nin waati in na ko polisi minnu bɛ yen ni o ye polisi nationale ye limanaw u ka nin opération n'u kama ko opération coup de pied fo u ka dagayɔrɔw la limanaw ko a kɛra sababu ye bi Bamakɔ sigida caman kɔnɔna la maaw bɛ se ka sunɔgɔ kunnafoni filɛ limanaw waati n'a ka waati an bɛ a bila yan nɔ an sera ka min lakale aw ye ka bɛn ni nin ye o ye nin an b'a fɔ aw ni ce a ka filɛliko ɲuman na a k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma